Don a min ye colonel Sadio Kamara ministre min n'a bɛ sɔrɔsi kulu kunna a ka nisɔndiya maa tɛ se k'a fɔ k'a mi kale ɲɛji la Fajabate e k'a dɔn marifa yɛrɛ kɔni da yɛrɛ ko tɛ koyi min ye pankuru ye o yɛrɛ fana ko tɛ koyi o caman de sɔrɔla jamana bolo min ye sira kɔni ye e k'a dɔn o bolo dalen don maa o maa ni k'i bɛ Mali kɛlɛ walima i bɛ kɛlɛta ka Mali sɛgɛrɛ i k'a dɔn i kungo b'i bolo min ye colonel Sadio Kamara ye a ko a bɛ malidenw fo n'u barikada sabula n'i y'a ye armée bara ka wuli ka jɔ kɛ bi ka ɲɛtaa sɔrɔ malidenw de sɔnna maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ko do koyi maa tɛ bɔ maa na a ko ka sababu kɛ mun ye maliden ka kɔnɔnɛ jɛnya ka ɲɛsin l'armée ma a ko bi kɔni o dɔnna min ye an ka armée ye wuli ka jɔ bolo kan jateminɛ bolo kan jamana lakanani bolo kan jamana ɲɛtaa bolo kan o ti ɲɛ abada fo armée yɛrɛ de ka labɛn k'a sɛbɛkɔrɔ jija o fana tɛ kɛ abada ni minan di bolo diɲɛ laban kɛlɛ ye dɔnniya kɛlɛ de diɲɛ laban kɛlɛ i k'a dɔn ayiwa min ye fɛɛrɛw ye ani dabali caman kan ka k'i bolo an ka dabali dun ye mun ye a ko kɔsɛn in na pankuru minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ n'u k'a ma ko aéronef o caman de kɔni sɔrɔla an bolo sawo i k'a dɔn o kɔni kɛra lafiya bɔda ye lafiya bɔda min ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ a ko kɔsɛn in na min ye duruni kɔni ye minande ye min kɔni ye jinɛ fɛn ye sabula maa tɛ don a kɔnɔ i k'a dɔn ale bɛ boli a yɛrɛma ka pan yɔrɔ min ka di ye a bɛ taa a baara kɛ ka tila ka segin i sigilen nɔ na wa kilomɛtiri 1000 a b'o de boli sɛbɛnnikɛla ko kɔsɛn in na duruni caman de fana sɔrɔla an ka l'armée fɛ nin duruni minnu filɛ nin ye i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna taa Gawo n'a lamini ka taa lakana boloda minisiri ko a ko foli kan ka kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma olu minnu fana kelen bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ni minɛnkura ninnu ka se ka sɔrɔ an ka l'armée bolo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ armée kɔni tɔ tɛ ko la i k'a dɔn a bɔ foyi den kelen de bilen ko armée bɛ min ɲini k'o tɛ d'u ma a ko nin duruni ninnu i k'a dɔn Seware i k'a dɔn o kɛra sɔɔni Gawo ta i k'a dɔn fana bɛna taa boloda a ko n'i y'a ta k'a lajɛ duruni min ye a fanga ye ani dabali a n'a bɛ se min na i k'a dɔn a kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ maa si tɛ se k'a fɔ k'a dan ye nin ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye malidenw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ani danaya o de nana kɛ sababu ye nin ko in ka fara ɲɔgɔn kan cɛ minnu bɛ n k'i ɲininka kungokolo kɔnɔ ni k'u disi da banmanji ani maajuguw la olu dɛgɛniyalen don n'a ye u nisɔndiyalen don u fari fununen don u walanwalalen bɛ sabula kuma o kuma minɛnkɔrɔ de bɛ ta ka d'u ma a ko duruni minnu sɔrɔla an fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a dilanla usine min na i k'a dɔn o de ye Turiki jamana ye ni dun ye k'o ta k'u lajɛ diɲɛsegin naani jamana kɔnɔ nanzara ni arabu bɛɛ lajɛlen n'i ka dɔnni Turikiw ɲɔgɔnna de tɛ diɲɛ buna k'u ka duruni ko la a k'u ye duruni laban min dilan o ye kurakura ye u yɛrɛ ka sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ kɛ n'o duruni de ye a to a de ye ko Bayara Qatar TB2 a ko nin duruni min n'a bɛ wuli ka jɔ ka kɛlɛ kɛ sanfɛ a dilancogo a n'a makama a bɛ boli minnu kɛ a n'a bɛ taama minnu kɛ a bɛ se ka mugu min ɲari Jabate i k'a dɔn nɛgɛ haya de b'a la foyi den kelen t'a sɔrɔ ale bɛ don kabakolo ni dugumana cɛ e b'a ɲini ka dɛsɛ e ɲɛ t'a la i bɛ bali min na o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kɛ k'i tila fila ye a ko Turiki jamana u kɛlen ka nin dilan fara min ye diɲɛsegin naani jamana damadɔ y'a sɔrɔ Mali b'o kɔnɔ a ko Bayara Qatar TB2 Jabate i k'a dɔn nin ye kabako fɛn ye a ko sabula kama ninnu ani kukala min b'a la a n'a bɛ se ka boli min kɛ waati jan min kɔnɔ Jabate dɔ de sigilen don fa dɔ fɛ o b'a bɛɛ lajɛlen taama k'a ban maa ti don a kɔnɔ Jabate i k'a dɔn ani maa ti ɲɔgɔn ye a bolibaa b'i sigi Bamakɔ yan k'a boli fo Gawo a bɛ taa faali kɛ ka segin n'a yɛrɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fangaba b'a la a ka taama kuntala ka jan Jabate i k'a dɔn a wulili a n'a sigili o yɔrɔnin kelen min ka d'a bɛɛ minisiri ka fɔ la a ko maa wɛrɛ t'a boli an ka jamanadenw de y'a kala kɛ olu de bɛna a baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban a ko min ye n k'i ɲininka Moti jamana ye dɔ dira olu ma min ye Gawo ta ye ninnu datɔ filɛ ninnu bɛna taa Gawo Jabate i k'a dɔn dɔɔnin Mali région tɛ yen i k'a dɔn duruni tɛna taa ka taa bila yɔrɔ min na walasa a k'i mago don o jamanaw a n'o duguw olu lakanani na nin kun ye sɛbɛn ye Mahamani Ture ka sɛbɛn don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ
ɲɛdango a ko Mali i k'a dɔn a gouvernement ɲɛma min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye ni Ala jɛna n'a ye i k'a dɔn sini yɛrɛ bɛɛ Choguel a bɛna taama bere ta ka jamana kɔnɔbara lajɛ min ye Gawo ye a bɛ fɔlɔ Gawo de la min ye tile 4 taama ye Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn a bɛ n'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a kunbɛn sabula i k'a dɔn premier ministre a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ jamana kunko fɔli ani ɲumanya kɛli Choguel Kokala Mayiga tile 4 a bɛ n'o den munumunu Gawo n'a lamini na taama in senfɛ i k'a dɔn lafiya t'a la sabula a na yɔrɔ caman boli a ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye dugu min n'u k'a ma ko Tabango a yɛrɛ i k'a dɔn a bɔra o yɔrɔ in de la a ko wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ bolo kan i k'a dɔn limanaw ani jamanaden minnu bɛ yen ni k'u bɛɛ lajɛlen nɔbɔ ni k'u bɛɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛ tile fɔlɔ min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga Gawo faamaw i k'a dɔn a n'olu bɛna ɲɔgɔn ye ka kuma caman kɛ a bɛna donbolo kɛ min ye awa sɛnɛkɛminɛnw ye a bɛn'o di Gawokaw ma olu sigilen tun don k'o kɔnɔ kosɛbɛ n'o bɔra a la Jumado premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga a bɛna taama kɛ ka taa Bera i k'a dɔn Bera bɔlen kɔfɛ min ye awa maa minnu bɛɛ ni olu ka baara ɲɛsinen bɛ université baara ma Gawo a n'a lamini a n'olu fana bɛna ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲɛ ka fa fɛn caman ɲɛfɔ premier ministre ka délégation u tɛ dan o ma min ye Gawo dugu kɔnɔna ye i k'a dɔn u bɛ laban ka Ansongo Magɛn Burem premier ministre a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kolongolo a ka nin yɔrɔ fɔn fɔ taama kɔnɔ i k'a dɔn balo ani sɛnɛkɛminɛnw a bɛ n'o di dugudenw ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Gawo n'a lamini u sɛgɛnna kosɛbɛ baloko gɛlɛya u sɛgɛnna na fo k'a fɔ k'a to ten a ka nin dama in kɔni balo caman de b'a bolo tɔni caman ka t'o tila dugulamaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko ye min kɔni bɛna diya dugudenw ye kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Dr Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn a bululankolon di ta Gawo fiyewu n'a tilal'o bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn babili min n'u k'a ma barrage de Tawusa ani sira minnu bɛ ka bɔ Gawo ka taa Burem Tawusa ani Gawo Seware i k'a dɔn o siraw olu makama ani wulikajɔ kura minnu kan ka kɛ a ko a da bɛ don la n'o fana bɔra yen wulikajɔ na boloda min ye ni ɲɔgɔn na taama ye a tɛ kɛ dugawu kɔ a tɛ taa jama kɔ a ko wulikajɔ na boloda ka ɲɛsin Sorasikan min n'u k'a ma ko kan firu Gawo i k'a dɔn Sorasikulu minnu dagalen don yen a n'olu bɛna tile fana kelen dun ɲɔgɔn fɛ Sorasi kini kɔni a b'o dun Sorasiw fɛ i k'a dɔn u na kuma caman fɔ ka ɲɔgɔn ɲininka Choguel Kokala Mayiga min ye Sorasiw ye u tanu ni a n'u ka ɲɛta a n'u b'a ka baara min kɛ k'u fo la jamana to a la gouvernement ɲɛma Choguel Kokala Mayiga a na laban tuguni min kɔni ye u ka balontan min bɛ yen n'o Stade Kase Keita Gawo i k'a dɔn ani dugulama bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn kunbɛn yen dugu maakɔrɔbaw diinɛmaw i k'a dɔn dugutigiw a n'olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn kunbɛn balontankɛnɛ in na u bɛna jɛ ka seli ka dugawu kɛ jamana ye Choguel Kokala Mayiga sa i k'a dɔn a ka nin dama in kɔni sigi kelen don k'a makɔnɔ kosɛbɛ sabula an ka jamana a bɛ dangan min na a bɛ waati jan bɔ nin ɲɔgɔn na faama i k'a dɔn a ka taa Gawo a bɛ waati jan bɔ o ma kɛ nin b'a jira k'a fɔ hali bi n'a ka bi jamana a faamaw tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka jan walima k'a ka dɔgɔ nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ le devoir kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don le bâtisseur sɛbɛnnikɛla n'o ye Kulu ye karamɔgɔ daba tun a ko Bamako gouverneur ye n'o ye Abdoulaye Kulubali ye a ko min ye ŋunuŋunu ani kuma cayalen bɛ a nɔfɛ a ko min yɛrɛ carton rouge ye e k'o ma yira la de sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye sigi lajɛ sigi bɛ ɲini ka gɛlɛya dɔw bolo a ko ni min ye jamana sariya sunba ye n'o dun baaraw bɛ senna n'o ye constitution 1992 ye o bɛ mun maana a ko article ɲɛ dɔ bɛ n'o ye article 2 ani 4 jamanaden bɛɛ lajɛlen ka minɛ cogo kelen na a ko an ka minɛ min ye lakana ko cogo kelen na a ko min mana an ja karamɔgɔ daba tun bonya ni karama kɔnɔ an ka se k'o baaraw boloda a ko ni dun ye gouverneur lajɛ o dɔnbaliya don wa walima min ye gouverneur yɛrɛ de ka hakilina kura don wa a ko maa ma kɛ Ala ye k'a dɔn a ko
ko jamana min sigilen bɛ karamɔgɔ Dabatungura min ye finitigilakaw dɛmɛli la waati ani waati jamanadenw bɛ bɔ ni k'u ka ŋaniya ɲumanya yira a ko waati dɔw la maa wɛrɛ minnu bɛ bɔ ni k'u ka ŋaniyaw fana yira karamɔgɔ Dabatungura min ye gouverneur ye k'a bɛ ngara da olu ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko misali la min ye Imam Mahmud Diko karamɔgɔ Dabatungura o bɔtɔla ka taama la ka don jamana kɔnɔ a ko jamakulu min bɔra k'o kunbɛn gouverneur kɔni ye polisiw bila ni ka tigɛ d'u la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye parti politique ye olu fana ka tɔn dɔ bɛ olu y'a lajɛ k'u bɛna ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye bɛ tali kɛ min kɔ Mali kunkan ko don u tɛna kɛlɛ kɛ u tɛna woyɔ kɛ karamɔgɔ Dabatungura ni ka bɛn fɔ la ni ka fanga k'a dɛmɛ a ko gouverneur fana ye bɛlɛkulu ɲimi ɲɔgɔn na ko n'a ye maa min jɔlen ye monument de Bujiba la k'a na tasuma don la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ min ye QG min bɛ yen n'o ye minisuma dagayɔrɔba ye karamɔgɔ Dabatungura ko maa dɔw fana bɔra ni ka taa ŋaniya yira ni k'o da kɛ dɛbɛ kuma min b'u da o de y'u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ min kɔni ye o tɔndenw ye karamɔgɔ Dabatungura ko polisi kɔni y'olu dɔdɔlima olu k'u ka baara k'u seko n'u damayira hali kalamu wasi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin dama lajɛ jamana kɔnɔ a bɛ fɛn dɔ maa na maa min ne bɛ bɔ k'i ka ŋaniya ɲuman yira ka ɲɛsin camancɛ fanga ma karamɔgɔ Dabatungura k'ulu bɛ yamaruya ni k'u ka baara kɛ pina a ko minnu bɛ yen n'a yera k'a fɔ olu ka baara kɔni jɛngɛnen don ka taa camancɛ fanga yɔrɔ o kuma ko bɛlɛ bɛ kɛ olu ɲimi ɲɔgɔn na a ko k'an bɛ jamana kelen kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko Mali ye bɛɛ jɛ fanga jamana ye min mana min ja o k'o fɔ min mana min ja o k'o kɛ bonya ni karama kɔnɔna la o kuma ko bɛɛ kan ka minɛ cogo kelen na ka dɔ kusa ni dɔ ye ka dɔ woloma ni dɔ ye o kuma ko min ye gouverneur k'a bɛ mun de nɔfɛ a ko a k'i lajiginna a ko Ibrahim Boubacar Keita ka fanga mun de y'a dafiri karamɔgɔ Dabatungura min ye fanga ye a mago bɛ fɛn minnu na o baaraw bɛ boloda maa minnu bɛ yen k'u bɛ taa fanga buruda o kuma sira bɛ da olu ɲɛ o de nana ni furuku ye k'a ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ma min ye colonel Assimi Goïta ye k'a bɛ n'i sigi ka gouverneur lajɛ o baara kelen na wa a k'o ɲininkali tɔ min bɛ yen kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le bâtisseur kɔnɔ kulu ale ka sɛbɛn identité nationale biométrique ye karamɔgɔ Dabatungura to sira tɔ an ka gwanɛ sabu min ye a kuma a ɲuguɲugu a n'a ɲagaɲaga cayara a ko a baara ninnu bɛ ministère min bolo ministère de la sécurité et de la protection civile sɛbɛnnikɛla ko a ko ministère yɛrɛ kɔni ye kibaruya di jamanadenw ma ni ka yira k'a fɔ Mali a kan bɛ ka hakilina kura min ta o de ye carte d'identité nationale biométrique ye ni an ka kalafiliw bɛna kɛ ni o ye fɛn min bɛ a kɛrɛnkɛrɛnnen don karamɔgɔ Dabatungura juin ko kuma tɛ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko kalo tile 14 n'o ye tarata tɛmɛnen minisiri yɛrɛ ye kibaruya dɔ lase a jabala la ni ka yira k'a fɔ baaraw kɔni u bɛɛ senna an ka jamana fantan 4 i n'a fɔ jamana kɔfɛ cogo min na a ko n'i ye Mali lajɛ a bɛ yɔrɔ minnu na o de ye commissariat de policiers ye ka taa bila brigade territoriale la ni ka taa bila sous préfecture la mɔgɔ Dabatungura n'i ye jamana kɔfɛla lajɛ consulat ni ambassade baara bɛ ka k'olu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o tɛ tiɲɛ ye n'u fɔra dɛ c'est-à-dire que ne yɛrɛ dabali banna nin ministre in na quoi i b'i da de et tu n'es pas obligé de dire min di tiɲɛ ye tu es obligé wa i da de dɔrɔn n'a dun fɔra an b'a sigasɛgɛ de n'a ma k'a kɛcogo la an b'a fɔ dɛ dimanche tɛmɛnen an ni maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan an bɛ émission k'u ye u b'i ni ka sa dusukasi fɛ ne ko k'o bɛ yen fɛn min kɔrɔbɔ ka di i y'o fɔ kɔni i laban i n'a kungosi yɛrɛ ma naam sɛbɛnnikɛla ko a ma tiɲɛ fɔ karamɔgɔ Dabatungura naam a ko min ye kɔfɛmɔgɔ ye n'olu bɛ tɔɔrɔ la e ko an fana t'o tɔɔrɔ kelen na yan de a ko n'i taara commissariat de policiers la sɛbɛnnikɛla ko f'i ka soli de ka bɔ k'i ka sunɔgɔ tigɛ 3h 4h du matin wa ni ala ma kunnajɛ i bɛ taa dɔrɔn ko lisi dafara a ko an tɛ jamana kelen kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw bɛ taa tile bɔlen piyan olu tɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn e maa min i ka sunɔgɔ bila ka t'i sigi o dɔrɔn tɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko u bɛ se ka na tɔgɔ damadɔ ta ten o kuma ko min ye bi baara kɔni k'o lisi dafara ko a ye taa so sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ maa minnu bɛ bɔ ni ka taa nin baara in na a bɛɛ lajɛlen ni dusukasi bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko ne nin kɔni kɛra baara daminɛ cogo ye ko Mali kɔni an ma fɛn kɛ fɔlɔ dɛ a ko min ye malidenw ka sɛbɛn min kan ka d'a ma ko man ka kɛ tɔɔrɔ ye o kan ka d'a ma lafiya kɔnɔna la nka min ye ɲanimangoro ye ko sɛbɛn in tɛ sɔrɔ bi ni ɲanimangoro tɛ dɛ a ko n'i ye hali bi ko taabolo lajɛ maa dɔ ko ale kɔni ka baara taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ ale ye permission ɲini karamɔgɔ Dabatungura ni ka taa ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ a ko n'i y'a lajɛ tile 1 tile 2 a dɛsɛ bɛ ka tɔgɔ sɛbɛn kuma bɛɛ a bɛ fɔ de ko lisi dafara a ko k'ale yɛrɛ kɔni dabali banna yan'ale ka baara ka tiɲɛni nɔfɛ o kuma k'ale yafara
sɛbɛnnikɛla ko ale min ye galabu sɔrɔ ni k'a ta fɔ o tuma maa dama min b'ale tɔgɔ la ko tɛ fɔ ka ban a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko Mali yɛrɛ kɔnɔna la min ye sous-préfecture ye a ko minɛn tɛ yen maa tɛ yen a bɛ k'a fɔ Bamako yan k'u ka taa ye o tuma u bɛ t'u munumunu ka dɛsɛ o tuma ko communiqué min bɛ ka fɔ ɲɛmaaw fɛ o tuma ko yɔrɔ wɛrɛ don min t'olu ka yɔrɔ ye wa o tuma ko n'o tɛ ni Mali kelen kɔni don olu ɲɛ tɛ fɛn na i y'a ye sa sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye sɛbɛn in ye sa n'o ye carte d'identité nationale biométrique ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'a baara bɛ senna fufalaki wari tɛ bɔ nka minisiri ko a ko don dɔ bɛ na se min kɔni ye pièce in ye yaasa i bolo ka da kan ko wari bɛ bɔ dɛ o tuma min kɔni ye bi ye o ye fu ye fɔlɔ a ko min kɔni ye malidenw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ malidenw ye kanuni ni wulikajɔ min kɛ a ko min kɔni ye dusukasi ye e ko baara in kɔni a bɔra de min ye baara a dinba a dɔnbaw ma wa a ɲɛdɔnbaw ma wa maa minnu kan k'a bolo ka se jamanadenw ma wa sɛbɛnnikɛla ko e ko fili ma don baara la de a ko n'o tɛ nin man ka kɛ balana ko ye a kan ka diya malidenw ye a baara kan ka kɛ lafiya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye minisiri Dawudu ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n'a sigilen bɛ k'a ka wuli k'a jɔ n'a dun wulila k'a jɔ malidenw bɛ tɔɔrɔ jugu mun na bi malidenw bɛ ɲanikisɛ mun na bi n'a dun ma wuli ka jɔ kɛ joona joona min ye coix tiɲɛ o bɛ sɔn ka ta ka Asimi sɛgɛrɛ dɛ n'o dun kɛra o da man di colonel Asimi la o da man di ale la o da man di jamana la sabu min y'an ka kalafili nataw ye a bɛɛ de bɛna kɛ ni sɛbɛn min ye o tɛ sɛbɛn lankolon ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ essentiel kɔnɔ a ka bi bɔli don Boy Jabate n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko